Balimaya Couture ko aw kaw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Joliba Jabarani filɛbaw ani Joliba FM lamɛnbaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ani fɛn sɔgɔlen bɛ an ka région kɔnɔ min ye Segu, Sikaso, Mopti, Gawo, Tombouctou ka foli b'aw ye ka jira ko kura k'a fɔ ni aw ka kunnafoni gafe waati selen. Kunnafoni gafe min bɛ sigi aw ye ka daminɛ tɛnɛn ka taa bila juma walasa fasirikɛbaw bɛ gafe min fasiri ka se ka an da don o kɔnɔ k'o walawala aw ye walasa ka se ka faamuyali sɔrɔ ko la minnu bɛ jamana ko kan. Donc o siratigɛ kɔnɔ i n'a fɔ laadala ko hali de o de fɔ an denkɛ Amadu Jalo ale de bɛ to ka ni jɛmu sigi ka kɛɲɛ bi ale kɔni bɛ taama kunkuru la a balimakɛ Musa Tɛnbele ne de bɛna nin waati kunkuru na min fasiri min b'an bolo ka nɛn don u n'u ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka walawale k'aw ye a ka se ka faamuyali sɔrɔ wa n bɛ kuma min ye ne yɛrɛ karamɔgɔ Amadu Tolo o ka yamaruya kɔnɔna na sabula n y'o de fɔ a ye ne dɔgɔnin min ye waati dɔ la an b'an jija bamanankan na n'o tɛ an bamanankan jɛlen tɛ i n'a fɔ tolo ninnu ta ɲɔgɔn na donc o siratigɛ kɔnɔ an bɛ bɛɛ fɔ ka fɔ aw bisimila donc ka fɔ sɔgɔmada in na gafe damadamani b'an bolokɔrɔ min ye l'essor ye ka fara républicain ye ka fara nin waati in na min ye soirée Bamako fana b'an bolokɔrɔ min ye nouvelle horizon fana b'an bolokɔrɔ nin waati in na nin ye gafew ye sɔgɔmada in na an bɛna an da don min na ni ala sɔnna waati min sumana ka d'an ma walasa faamuyali ka se k'a sɔrɔ o kɔnɔ an b'a daminɛ ni min ye sɔgɔmada in na o ye l'essor ye l'essor ka fasiri kɔnɔ se k'a fɔ Segu essor sabula fasiri kɛba caman de tun bɛ yen ka kɛɲɛ ni président min ye Asimi Goyita a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ kunun mardi ale kɔni tun bɛ Segu walasa ka taa baara damadamani o boloda Segu mara kɔnɔ donc o siratigɛ kɔnɔ kunun an bɛ se k'a fɔ segukaw olu ta kɛra wasa ye olu ta kɛra nisɔndiya ye sabula président min tɛ bɔ ka caya n'o sera min ka jamana min ka région kɔnɔna na i b'a sɔrɔ baara caman de bolo dalen bɛ donc o siratigɛ kɔnɔ an b'a daminɛ ni a ka baara fɔlɔ a yirala k'a fɔ min ye président Asimi Goyita ye ko ale kɔni ye sira dɔ kolomakari c'est-à-dire ka sira dɔ boloda kolomakari sira an bɛ se k'a fɔ min bɛ taa kilomɛtiri 45 bonyanko n'i ye jateminɛ kɛ fasiri kɛba ka fasiri en tête la a y'a yira k'a fɔ segukaw kɔni bɔra kosɛbɛ walasa ka se ka nin cɛba in kunbɛn cɛ min olu yɛrɛ b'a fɔ ko le vrai patriote o tɛ ko fasoden ɲuman donc fasiri kɛba min ye Aminata Denden Sisoko ye Amap Segu ale y'a yira k'a fɔ président Asimi Goyita o kɔni sera Segu kunun Segu yɔrɔ min a ye baara caman boloda surtout min ye sirako min ye ka daminɛ Banankɔrɔ Joro ani Nɛgɛkɔrɔ la sira min n'i ye jateminɛ ani Segu o ye kilomɛtiri damadamani a y'a yira k'a fɔ min ye président de la transition colonel Asimi Goyita ale kɔni sera Segu 9h waati kɔnɔna na wa a kunbɛra i n'a fɔ Segu fanga tigilamɔgɔw i n'a fɔ gouverneur ni maire olu fɛ donc ko a bɔra yen nɔ ka sɔrɔ k'i kunda min ye sira lancement yɔrɔ la wa a sera a donna o ka caractère min a bɛ fɔ min ma balise donc a ye lancement kɛ yen nɔ ka sɔrɔ ka sira di maaw ma donc ni tun ye Aminata Denden Sisoko ye ale ye min fɔ ka kɛɲɛ ni sira lancement ye n y'o de fɔ a ye sabula gafe kɔnɔ président ye baara caman kɛ a bɔra yen ko a ka deuxième étape k'o kɛra Comatex ye limanaw ka yira aw la k'a fɔ Comatex ye yɔrɔ ye min Mali ka kɔɔri o bɛ bayɛlɛma usine min kɔnɔ dogolen tɛ maa si la k'a fɔ nin san 3 laban in na gɛlɛya caman tun bɛ usine na sabula usine tun tɛ ka baara kɛ donc o siratigɛ kɔnɔ segukaw olu kɔni tun ye wulikajɔ caman kɛ walasa nin ko in o ka se ka sigi sen kan donc transition nalen kuma caman fɔra a kun yira président ni a nɔfɛmɔgɔw fɛ k'a fɔ min ye u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa Comatex nin baarakɛla minnu bɛ yen juru minnu bɛ yen ka se ka sara wa machine yɛrɛ ka se ka bila marché la walasa baara ka se ka kɛ donc o siratigɛ de kɔnɔ a yira k'a fɔ a ka deuxième étape min ye colonel Asimi Goyita ye ale kɔni taara min ye compagnie malien de textile an b'a fɔ min ma Comatex a taara yen nɔ walasa ka se ka taa o yɔrɔ ka taa o kolomakari c'est-à-dire ka riban tigɛ maa min tun b'a kɛrɛfɛ o ye CNT ɲɛmaa ye min ye colonel Maliki Jaw a kɛra ale yɛrɛ fana ani gouvernement maa caman tun bɛ yen min ye ministre kɛrɛnkɛrɛnya ministre
de l'industrie et du commerce min ye ministre min ɲɛsinen bɛ an ka usine ko ani an ka jago ko ma min ye Mohamed Ould Mohamed a y'a yira k'a fɔ segukaw kɔni bɔra kosɛbɛ sabula a kunpan tun bɛ maa caman kan ni ko in a ka se ka kɛ u ɲɛna wa ko ni ye jateminɛ kɛ ni baara min kɛlen filɛ nin Segu min ye Comatex baara lancelen k'a fɔ Comatex bɛna kuraya baara bɛna daminɛ ko o bɛna kɛ sababu ye walasa an b'a fɔ économie Segu ka nafoloko baara min ye sɔrɔ sira ye ko o bɛna kɛ sababu ye walasa ko o ni lakurayara n'i ye jateminɛ fana a yira k'a fɔ ni Fasili Kɛba min ye ADS ye AMAP Segu a y'a yira k'a fɔ n'i ye jateminɛ ni machine ninnu min jɔra nin y'a san 3 ye ko o min bɛna daminɛ tuguni ka se ka baara daminɛ ko bɛna kɛ sababu ye à peu près 1200 personnes ba kelen dɔɔni ko olu kɔni bɛna se ka baara kɛ Comatex kɔnɔna na sabula n'i ye jateminɛ kɛ maa ninnu bɛɛ ka baara kun dulonlen don mais nin wulilen nin bɛna kɛ sababu ye walasa nin ko in bɛna se ka sigi sen kan ninnu bɛɛ ka baara o bɛna se ka kɛ wa ko n'i y'a jateminɛ fana société donc ko ni société fana jateminɛ n'i ye Comatex lajɛ a yira k'a fɔ ni kura min donna la a kɛra maliyɛnw ta ye sabula an b'a ye waati dɔ la société i bɛna sɔrɔ Mali ta don mais actionnaire wɛrɛw b'a la min ye extérieur donc nin baara kɛlen nin bɛ kɛ sababu ye société nin a bɛna kɛ Mali ta ye a bɛna kɛ Mali état ta ye wa n'i ye jateminɛ fana kɛ ko o ye plan de relance fɛn caman donna a kɔnɔ ko ka nin bɛɛ ka kɛɲɛ ni min ye président Assimi Goïta a ka yeta ani a ka fɛɛrɛ walasa ka ɲɛsin jamana ma wa ko nin bɛna kɛ sababu ye nin waati in na baarakɛla caman olu bɛna se ka u ka baara k'o matarafa donc ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye richesse ye an bɛ se k'a fɔ nafolo ko min ye sɔrɔ ye o fana bɛna kɛ sababu ye walasa région kɔnɔna na surtout min ye Segu mara kɔnɔ o bɛna kɛ sababu ye nafolo ko sɔrɔ sira o bɛna yiriwa kosɛbɛ nka a bɛna ta ministre Mohamed Ould Mohamed ale y'a yira fana k'a fɔ vraiment ale kɔni bɛ min ye ingénieur m'a fɔ a b'o olu fo kosɛbɛ c'est à dire mɔgɔ minnu ye fɛɛrɛ kɛ walasa ni machine minnu jɔra san 3 ka hakilina baara k'u ka fanga bila a kan walasa ni baara in ka se ka sigi sen kan c'est à dire surtout machine ka se ka wuli tuguni min ye ingénieur ye k'a ka foli b'u ye kosɛbɛ ani centre de recherche de formation pour les industries légères et textiles c'est à dire centre min bɛ formation kɛ degeladen min bɛ usine ko ni fɛn ko la ko a b'o olu fana ko kosɛbɛ sabula ninnu bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan walasa ni machine ninnu minnu kun jɔra san 3 olu ka se ka baara daminɛ wa bi n'Ala sɔnna ko baara kɔni daminɛna koyi sabula échantillon fɔlɔw yɛrɛ olu kɔni produit la ka ban ni tun ye Fasili fana ye min bɔra AMAP Segu ADS o yɔrɔ. O fasiliden kelen fana kɔnɔ hali bi président ka tagali Segu an y'o de fɔ sabula kunun Segu a kɛra wasa ye sabula président taara a ye baara caman boloda n'i ye jateminɛ président baara ninnu bɛɛ kɛlen kɔfɛ a taara Segukaw baro min ye stade Amari Dawu ye donc n'i ye jateminɛ kɛ ko président yɛrɛ ka discours kɔnɔ min ye jama minnu ye Segu stade fa a y'a yira k'a fɔ ale ka kumakan 3 olu tun ye o de fɔ o ye layidu 3 min ta a tilala ka hakilijigin kɛ ka ɲɛsin Segukaw ma ko min ye respect de la souveraineté de notre pays c'est min ye jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ko o bonya ani le respect des choix stratégiques des partenaires c'est ni Mali ye fɛn fɛn ŋaɲa k'a bɛ fɛ ka bolo mɔnɔ bɔ mɔgɔ minnu nɔfɛ u ka se ka baara kɔrɔ kɔnɔ donc tɛmɛbaga minnu bɛ yen bɛɛ ka se ka jɛn n'a ye ani ka jira fana k'a fɔ min ye interview du peuple c'est à dire jamanadenw ka nafa bɛ sira min fɛ o tɛ se ka buruja mɔgɔ si fɛ donc jamanadenw sago o de bɛ kɛ donc a y'a yira k'a fɔ nin ko in bɛɛ sigira sen kan donc o ye principe 3 o nana o ye min ɲini wa o de bɛ ka kɛ ko n'i ye jateminɛ kɛ a y'a yira k'a fɔ nin transition in kama min ye CMDT UNPP Comatex aéroport du Mali ko ninnu bɛɛ tilala ka segin Mali ma ko nin bɛɛ kɛra ka kɛɲɛ ni cɛmancɛ fanga in kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ donc nin bɛɛ maliyɛnw ka cɛsiri
a y'a yira fana k'a sɔrɔ an sera yɔrɔ danga dɔ la sigini ko kuma tɛ yen bilen c'est-à-dire an bɛ danga min mun na sisan k'a fɔ sigin kɔ o kuma kɔni tɛ bilen an bɛ taa de sigin ko kuma tɛ yen donc a y'a yira k'a fɔ a ka kuma na k'a fɔ ko a bɛ welewelekan da k'a to segukaw ka fara maliyɛnw bɛɛ kan ko min ye référendum natɔ min ye dimanche kalo tile 18 natɔ ko jamanadenw bɛɛ ka bɔ i n'a fɔ kɔmɔkuru walasa ni gafe min bɛ sen na min ye sariya sun kura gafe ye o ka se ka tɛmɛ ka se ka tɛmɛ kosɛbɛ ni jama ka bɔli ye wa a y'a yira fana k'a fɔ n'i ye nin jateminɛ ko nin sariya sun gafe in ko o kɔni bɛna kɛ sababu ye walasa Mali o ka se ka a yɛrɛ sɔrɔ n'i ye jateminɛ a fana tila ka hakilijigin kɛ k'a fɔ bi sɔgɔmada in na o ye sira min kolobakari min ye Banankɔrɔ Joro ko o ye sira ye sira min kɔni bɛna kɛ sababu ye min ye CNT mɔgɔw olu fana ka jija kɔnɔ ni baaraw bɛɛ sera ka kɛ ni gouvernement yɛrɛ ka laɲini ye wa nin sira in bɛna kɛ sababu ye walasa fiɲɛ kura ani sɔrɔ tasira o bɛna se ka fiyɛ Segu kɔnɔ cogo min wa a y'a yira k'a fɔ komatakisi baara min fana lancelen filɛ nin min bolo kolomakarila sɔgɔmada in na o bɛna kɛ sababu ye maa ba kelen ni dɔɔni olu kɔni ka baara o bɛna se ka matarafa wa a bɛna kɛ sababu ye fana sɔrɔ o ka se ka yiriwa Segu wa a y'a yira k'a fɔ nin bɛɛ kɔfɛ min ye colonel Asimi Goïta ye président de la transition ale ni Segu autorités Segu marabaw ka fara diinɛmɔgɔw ni dugutigilakaw olu kɔni se ɲɔgɔn ye dɔw boloda min ye gouvernement kɔnɔna na ka sɔrɔ ka kuncɛ ni min ye an b'a fɔ repart de corps kɔrɔ ye taara kan kɔnɔ ni sɔrɔdasiw minnu bɛ yen finitigilaka minnu bɛ yen u ka se ka jɛ ka dumuni kɛ nin ye ADS Mamadi Si nin ye a ka fasiri sɔgɔmada in na ka bɔ min ye l'essor kɔnɔna na. Bɔra l'essor kɔnɔ an bɛ taa yɔrɔ min o ye soir de Bamako ye fasiri kɛba min bɛ yen min kumana soir de Bamako kɔnɔ ale ye mun fɔ i n'a fɔ a b'a dɔn cogo min an b'o de fɔ an bɛ référendum ko la référendum ko kɔrɔ ye ko dimanche nata bɛɛ kan ka taa kala fili bilenman ani jɛman dɔw ko bilenman ka ɲi jɛman man ɲi dɔw ko jɛman ka ɲi bilenman man ɲi ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ ma a yirala k'a fɔ min ye soir de Bamako kɔnɔ fasiri kɛba Yusuf Konate ye mun fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ ko ɲɔgɔn ye dɔ kɛra min ye kunun mardi don juin kalo tile 13 san 2023 ko o kɛra min Buye Bara min ye hippodrome ko n'i ye jateminɛ kɛ ko Buye ka zawiyaw o bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen wa a ka ciden nana a denkɛ dɔ bɛ min ye Mesoud Buye Haidara ale de tun bɛ nin délégation ɲɛma ka bɔ Ɲɔrɔ ka na ni min ye Ɲɔrɔ serifukɛ o kɔni ka welewelekan ye ko welewelekan tun ye mun ye ka bɔ Buye yɔrɔ ka ɲɛsin a ka tɔndenw min ye Amalisi ma ka kɛɲɛ ni référendum min bɛna kɛ dimanche kalo tile 18 san 2000 juin kalo san 2023 a ye min laɲini o ye laɲini fɔlɔ a y'a yira k'a fɔ ko Buye ye welewelekan ye ka ɲɛsin zawiyaw bɛɛ ma k'u bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ stade 26 mars la sabula dogolen tɛ maa si la k'a fɔ stade 26 mars gouvernement jamana ɲɛmaw ka fara associationw kan olu kɔni kɛn bɛ nin waati n'a ka weleweleda kɛ ka fɔ o bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ 26 mars la sabula taama fɛ fɔlɔ min kɛra o kɛra maloya o kɛra kunsulu dan ye donc fo nin ko in ka yira k'a fɔ ko jama bɛ yen donc o welekan filanan ko a ye welekan kɛ k'a fɔ 26 mars ko fɛn fɛn Amalisi bɛ yɔrɔ o yɔrɔ min ye Bamako kɔnɔ Bamako kɛrɛfɛla fɛ ko bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ 26 mars la min ye 14 heures walasa ka taa u ka ŋaniya y'a yira k'a fɔ nin référendum ko min bɛ sen na olu b'a la bi o b'a la sini wa a y'a ɲininka fana k'a fɔ ka yira k'a fɔ a ka mɔgɔw bɛɛ deuxième min ye ci filanan ye a y'a yira k'a fɔ Amalisiw ma o bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka bɔ min ye dimanche don ka taa kala ta min ye o ye 8 ye ko o ye Buye ka laɲini ye ka ɲɛsin Amalisiw ma o kɔrɔ ye mun ye ko ka taa jɛman ta ko ka bilenman to yen ko o de ye Buye ka laɲini ni ci de donna Buye fɛ ka se ka na ɲɛsin o ma donc n'i ye jateminɛ kɛ o kuma kelen kɔnɔ a b'a yira k'a fɔ ni maaw nana c'est vrai a tɛ se k'a fɔ ko gafe kɔnɔna ko bɛɛ ka ɲi an tɛ se k'a fɔ ko a bɛɛ ka ɲi mais
ko min b'a kɔnɔ a caman ka ɲi wa ale b'a miiri k'a fɔ nin gafe in bɛ se ka kɛ sababu ye ka Mali bɔ wa maa minnu fana nana ko u kan ka dɛmɛ wa maa man ka pression k'u kan ko sabula ni pression kɛra u kan a baara bɛ gɛlɛya u bolo wa an ka bila an kunna ko ninnu tɛ se ka fɛn bɛɛ ɲɛ wa n'u nana u bɛ yan waati min na u kan ka dɛmɛ de walasa waati min bolo u ka se k'a kɛ ka taa ni min nana o bɛ baara tɔ continuer nin tun ye fasigi ye min bɔra Yusufu Konate baara Charte de Bamako kɔnɔ ni sɔgɔmada in na. O fasiri kelen kɔnɔ n'i ye jateminɛ kɛ Mayimuna Dunbiya ale ye mun fɔ ko IDD ayiwa nin ko in fana kɛra baara ye maa min ye jamana bila n'o ko maa ka taa voter nɔ na e yɛrɛ tɛna voter kɛra gɛlɛya ye donc n'i ye jateminɛ ko IDD min ye cɛman Hubert Kulubali o kɔni ka parti ye ale kɔni fana y'i kan bɔ ni gafe an b'a fɔ communiqué k'a yira k'a fɔ olu ka parti min ye IDD ye o ye kɔnɔ jɛman ye ko o kɔni olu ka position bɛna kɛ min ye référendum min na a bɛ k'o de fɔ a y'a yira k'a fɔ hakili jiginna ko olu ye hakili jigin kɛ siɲɛ caman ka ɲɛsin président ma k'a fɔ olu ka recommandation ye min ye k'a yira k'a fɔ fɛn minnu bɛ yen u kan k'u ɲɛsin min ma waati bɛɛ olu ye min fɔ o ye lakana ani ka bɛn o sɔrɔ ka kɛɲɛ ni gafe min bɛ yen ni dɔw ko accord d'Alger ni dɔw ko dugutigi sɛbɛn donc ko ka kɛɲɛ ni o gafe ye ko a ɲinina min ye président fɛ olu yɛrɛ fɛ ten caman ko o de kan ka kɛ u ka baara ye wa fana ka fɛɛrɛ kɛ walasa sɔrɔ sira o ka se ka matarafa cogo min jamana kɔnɔ ko nin de kɛra sanga ni waati olu ka welekan ye ka ɲɛsin min ye jamana ɲɛmaaw ma wa u bɛ hakilitigi fana kɛ k'a fɔ u ye recommandation kɛ ka ɲɛsin autorités ma min ye o ka nin référendum ko min tun b'u sen na ko o k'u kunna k'u ko o ko bila walasa ka o wari k'u ta ka se ka o ɲɛsin fɛn wɛrɛw ma minnu bɛ se ka kɛ sababu ye walasa sɔrɔ o ka se ka jiriwa ko n'i ye jateminɛ kɛ o ye nin fɔ olu ye nin fɔ ka kɛɲɛ ni hakili jagabɔ kosɛbɛ sabula olu ye hakili jagabɔ kosɛbɛ ko caman kan minnu bɛ ka kɛ jamana surtout ka kɛɲɛ ni an bɛ waati min yɛrɛ la jamana kɔnɔ u ye o hakili jagabɔ kɛ ka kɛɲɛ ni olu bɛɛ ye ko o sira de fɛ n'i y'a jateminɛ ko olu bɛ bɔ min kalama min ye gouvernement ye olu kɔni ye collège électoral min ɲɛsinnen bɛ nin référendum ma ko olu kɔni y'u sigi sen kan walasa ka se ka date bila k'a fɔ ni Ala sɔnna ko juin kalo tile 18 san 2023 ko maaw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ min ye gundo sɔnni kɔnɔ walasa k'u hakilinata di sariyasun kura in kan ko nka n'i ye jateminɛ kɛ olu fana bɛ jɛkulu kɔnɔ c'est vrai u ka parti b'u bolo u bɛ jɛkulu kɔnɔ nka u ka jɛkulu kɔnɔna na olu ye maaw hakilina ɲininka ni ko min bɛ sen na an bɛna kɛ cogo di an ta bɛ kɛ ala mun ye an bɛ taa ɔhɔn wa an bɛ taa ɔhɔn fan fɛ ko n'i ye jateminɛ kɛ o ɲɔgɔn ye kɔnɔna na olu kɔni ye ɲɔgɔn ye u ka parti maa caman fana y'a yira k'a fɔ olu fɛla tɛ ko ka taa wi la ko nka a mana ta parti fana bɛ jɛkulu dɔ de kɔnɔ an b'a fɔ l'Alliance républicaine pour le progrès ARP ko n'i ye jateminɛ olu fana ka jɛkulu kɔnɔ mɔgɔ caman fana sɔnna texte ninnu ma donc ko Sanba jo tɛ wɛrɛ la o tɛ wɛrɛ cɛkun bɔ o kɔrɔ k'an bɛ jɛkulu la n'a hakilina ma kɛ kelen o t'a bali ko an tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o tɛ kɛ sababu ye ko ka jɛkulu ci ko donc o siratigɛ de kɔnɔ ale kumana o ka parti tɔgɔ la min ye UDD ye e kɔnɔ jama ye UDD ko donc ko puisque olu fana ka maa caman de y'a yira k'a fɔ olu sɔnni tɛ nin gafe in ye donc UDD tɔgɔ la olu kɔni bɛ UDD partisans bɛɛ wele ko ka taa o bolonɔ don min ye mun ye ko ka taa bilenman ta ko olu ma jɛnɛ ye wa olu tɛna na voter oui donc ni tun ye fasigi ye min bɔra communiqué yɔrɔ UDD a président cɛman Hubert Kulubali fɛ ka fasigi Mayimuna Dunbiya fɛ ka bɔ min ye sɔgɔmada in na Charte de Bamako kɔnɔ. Yɔrɔ ye nin kɛra baara ye n y'o de fɔ nin référendum ko in a bɛ ɲini ka kɛ ka taa banni ye sabula n'i ye jateminɛ kɛ a yirala k'a fɔ ko min ye référendum de oui a yira k'a fɔ min ye nin muso ɲuman ye Badulu Ɲang min tɔgɔ kɛn bɛ ka kɔ ni babaw tigɛ Mali kɔnɔ yan ko a musoba in fana wulilen don waati in na ka yira k'a fɔ meeting fɔlɔ min kɛra
20 mars an y'o de fɔ a kɛra maloya ye donc Batoɲang ale wulila ka yira k'a fɔ ale fana bɛ 26 mars ta walasa a n'a ka partisan olu fana ka taa fɔ oui an sɔnna donc o siratigɛ de kɔnɔ gouvernement kɔni nin waati in na olu kɔni ka kɛɲɛ ni fiasco min kɛra 26 mars la kɔsa in na kɔni ko o kuma bɛ ka fɔ fan bɛɛ Lamine wo min ye Haidara olu kɔni tɛ mi gɛrɛn na olu kɔni da bɛ a ko la ko nin kɛra maloya ye ni politique mɔgɔbaw ka fara fɛn caman kan ka taa nin waati in na ka taa stade min bɛɛ b'a dɔn nin waati in na à peu près 50 000 personnes mɔgɔ 50 ɲɔgɔnna de bɛ don stade min kɔnɔ ko ka taa o ta ko k'o fa walasa k'a jira k'a fɔ jama b'u kɔ ko o nana kɛ maloya ye n'a fɔ aw yɛrɛ y'a dɔn cogo min ko o siratigɛ de kɔnɔ min ye Batoɲang ye ale fana wulila k'i sen fa k'a jira k'a fɔ sisan ale fana bɛna a kamabɔ walasa ka stade ta maloya min kɛra ka se k'o datugu ka jira k'a fɔ maaw bɛ nin référendum ko in na donc ko siratigɛ de kɔnɔ gouvernement fana y'i fara Batoɲang kan walasa o ko in o ka se ka kɛ sabula an y'o de fɔ a yirala k'a fɔ jeudi don ko bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ stade la walasa référendum campagne ko o bɛna na datugu donc o bɛna na kɛ fɛnba ye pour que ka jira k'a fɔ ko min kɛra siɲɛ fɔlɔ ka se k'o maloya datugu ka bɔ ko ni fasilkɛbaa b'a jira k'a fɔ mɔgɔ si tɛ jira k'a fɔ ko nin semaine kɔnɔ ko nin mobilisation dɔ min kɛra échec ye ko ka kɛɲɛ ni maaw dɔ ye minnu ye opportuniste ye ka taa min ye ka wari bɔ wagaden kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ 300 millions o tɛ million kɛmɛ wɔɔrɔ a Lamine comme aw ye bamananw de ye an tɛ chiffre ko ninnu ma nɔgɔ an ma 300 millions donc ko u ye o de bɔ walasa ka se ka juma meeting ko k'o kɛ nka o kɛra min ye o kɛra poto gosi sabula a ma kɛ maaw sago ye ko n'i ye jateminɛ kɛ nin meeting kɛra ka mɔgɔ caman de to yen nɔ n'i ye jateminɛ kɛ nin ko in na ko record bɛ minnu bolo surtout an bɛ se k'a fɔ minnu ye stade ta ko 55 000 spectateurs ko o kɛra demi-finale Mali Cameroun ko Coupe d'Afrique waati CAN Nation Football CAN ko n'i y'a jateminɛ 2002 ko le 7 février 2002 n'i ye jateminɛ février kalo tile 7 san 2002 ko n'i ye jateminɛ fana kɛ ko record bɛ maa min bolo fana nin waati in na ka se ka stade fa ko fo ka fɔ a fara ko o tɛ maa wɛrɛ ye koyi ko o ye Mawulu ye Cherif Madani Haidara a n'a ka Ansar mɔgɔw ko olu kɔni stade record ko o b'o bolo ko donc walasa ka se ka nin ko in min kɛra o don ka se ka a record walasa ka se ka a affront ko o ko donc o de kosɔn o gɛlɛya de kɔnɔ min ye gouvernement ani min ye an bɛ kɔ bi olu kɛmɛ ka wulikajɔ ka kɛɲɛ ka bila min ye ministre d'État ministre de l'administration territoriale ani décentralisation porte-parole du gouvernement colonel Ablaye Maïga ani ministre min bɛ yen ko ka premier ministre gouvernement ka premier ministre min bɛ a ɲɛma o ye docteur Sogɛl Kokala Maïga ye donc ko olu kɔni tun bɛ kɛnɛ kan o don vraiment baara min kɛra o don k'o kɛra maloya ko ye sabula maa ma bɔ stade ma fa donc a bɛɛ kɛra k'olu sigilen to yen ko walasa ka se ka o lien ani o mauvaise toile ka se ka o ko bɛɛ fara ɲɔgɔn kan pour que nin maloya min kɛra ka se ka bɔ ko de kosɔn nin waati in na mouvement kelen bɛ yen parce que kaba ye min fɔ mouvement kelen min bɛ yen ko mouvement min ka surun jamanadenw na bi bi in na o de ye Batoɲang ye donc ko Batoɲang o gɛrɛla a la walasa olu ka se ka fara ɲɔgɔn kan pour que stade in bɛ cogo min ka se ka fa ko kura pour que ka se ka jira maaw la k'a fɔ ni projet kura min bɛ yen surtout jeudi don o ka se ka stade in fa ka jira mɔgɔw la ka jira k'a fɔ bi bi in na nin baara min bɛ ka kɛ ni sariya ye vraiment jamanadenw b'a kɔ sabula n y'o de fɔ ni stade ma fa a bɛ jira k'a fɔ jamana ɲɛkɔrɔ k'a fɔ maa t'aw bolo donc o siratigɛ kɔnɔ ko bɛɛ bɛ ka bila sen kan walasa nin baara min ka se ka kɛ wa ko n'i y'a jateminɛ mobilisation fana na bi mɔgɔ min bɛ yen surtout kayikaw kɔfɛ min ye kayikaw ta kɔfɛ min ye incontournable n'a kayikaw ka den min yɛrɛ kɔni bɛ yen bi bi in na ko jama b'a kɔ o de Batoɲang ko n'i ye jateminɛ kɛ ka kɛɲɛ ni 5 colonels ninnu k'a ka sɔrɔ olu ma sɔrɔ mɔgɔ fana don donc ni tun ye Fasiri ye min bɔra an y'o de fɔ Nouvelle Horizon na Fasiri kɛba o de ye Ba Moïse ye donc an ye de sɔrɔ ka bɔ o kɔnɔ sɔgɔmada in na.
o Nouvel Horizon kelen n'i ye jateminɛ kɛ a b'a ka yira k'a fɔ association kɔni dɔw bɛ yen minnu kɔni bɛ yen nin waati in na k'olu bɛ ka libama jukɔrɔma dɔndɔn laïcité ko la donc olu fana kɛn bɛ ka meeting ba boloda min ye jumadon kalo tile 16 association mun ye ko n'i y'a jateminɛ ko an bɛ pan dama laban de la min ye référendum constitutionnel ye donc ko o siratigɛ sɔn action de contestation c'est-à-dire maaw dɔw kɔni sigilen bɛ ka fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan walasa k'a fɔ ko olu t'u yɛrɛ ye nin ko in na wa n'i ye jateminɛ kɛ ko mouvement dɔ bɛ yen min bɛ ko soutien à la Ligue malienne des imams et érudits pour la solidarité islamique o tɛ limamaya donc ko jɛkulu dɔ sigilen bɛ walasa ka se ka limama ko olu o jukɔrɔma tɛntɛn sabula olu y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni imama y'a ka position yira k'a fɔ olu tɛ nin projet in na olu bɛ maaw wele ka taa voter contre nin projet in na ko sabula n'i ye jateminɛ kɛ ko laïcité min b'a kɔnɔ o tɛ olu fɛla ko ye donc o siratigɛ de kɔnɔ nin mouvement in fana kɛn bɛ k'i fara ɲɔgɔn kan walasa ka imama jukɔrɔma tuntun u ka nin ko in na ka kɛɲɛ ko o bɛna na bɔliba kɛ jumadon kalo tile 16 donc ko n'i ye jateminɛ kɛ ko olu ka nin bɔli kɛkun wɛrɛ t'a la ko k'a kɛɲɛ o bɛna na maaw bɔ k'a kɛɲɛ ni baara min bɛna kɛ dimanche don kalo tile 18 o tɛ référendum min walasa ka se ka dankari ko la walasa ka se k'u ka maaw wele u ka taa fɔ ko nin waati in na olu ma jɛn n'a ye wa n'i ye jateminɛ a fɛn porte parole o ye docteur Mahamani Mayiga ye ale de ye mouvement in kɔni porte parole wa a fana tilala ka weleda kɛ k'a fɔ maaw fɛn fɛn bɛ yen ko minnu bɛ olu ka jɛkulu la maa fɛn fɛn bɛ yen min b'u kɔ ko donc ko olu ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛɲɛ ni baara min bɛna kɛ kalo tile 18 walasa olu ka se ka dankari k'a la o ye mun ye u ka mɔgɔw olu ka taa bilema ta u kana na jama ta sabula ko n'i ye jateminɛ kɛ ko laïcité ye min ye ko laïcité bɛ diinɛ contre la laïcité bɛ diinɛ bali walasa ka se ka baara kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min n'i ma fili nin ye fasiri ye min bɔra Fatumata Bobo Dunbiya Nouvel Horizon na sɔgɔmada in na. Fasiri kun cɛ ni min ye sabula sanga min dira ma o waati sera ka ban donc n'i ye jateminɛ kɛ a yira k'a fɔ procès Rasbach a yira k'a fɔ san 3 ko min ye procureur ye o y'o de ɲini walasa k'o ka dasi min ye Rasbach kun k'o ka kɛɲɛ ni waati la a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ Rasbach ale kun ye kun convoquera min ye procureur de la commune 4 fɛ k'a bila mandat de dépôt la min ye MCA kɔnɔna na donc o kɔfɛ a tun yira k'a fɔ a ka kiiri ko o kun kan ka kɛ min ye kunungo ye min ye tribunal de la commune 4 la donc a yirala k'a fɔ min ye chroniqueur Rasbach ye ale kɔni jugera mardi don kalo tile 13 san 2023 mais jalaki jumɛn de b'a la ko simulation d'infraction ainsi que pour association de malfaiteurs atteinte au crédit de l'État donc pris dans sa gouvernance judiciaire donc ko ka yira k'a fɔ min ye simulation d'infraction c'est-à-dire ɲangili minnu farala ɲɔgɔn kan a yira k'a fɔ a ɲangili min na o ye association de malfaiteurs donc c'est-à-dire ka fara mɔgɔw minnu farala ɲɔgɔn kan ka kojugu ɲɛsin jamana atteinte au crédit d'État wa a fana kɛn bɛ ka fɛn jugu dɔw ta ka ɲɛsin jamana ma ani n'i ye jateminɛ kɛ ko olu charge dama olu de kɔni kɛra walasa ka ɲɛsin min ye Rasbach ma ko n'i ye jateminɛ kɛ nin waati in na m'a fɔ Rasbach kanubaw olu kɔni taara kun caman ka taa min ye tribunal da k'o minɛ tɛ nka an bɛ se k'a fɔ audience salle d'audience kɔni kɛra maa ma se ka accès k'a kɔnɔ sabula ka la ɲɛsin ni lakana bunako ko ye ko caman kana bɔ a la donc a ka avocat hali journaliste k'olu ma se ka don salle kɔnɔ donc journaliste o bɔlen ko donc verdict min ye procureur o kɔni y'a yira k'a fɔ ale bɛ min ɲini o ye san 3 ye donc privation de liberté contre Rasbach donc san 3 ko o d'a ma walasa a ka se k'o kɛ kasobonba la donc n'i ye jateminɛ kɛ nin kɛra verdict ye procureur ye min ɲini ko o bila Rasbach kun nka nin ko bɛ ko min ye délibéré ko o kɔni bilala ka kɛɲɛ ni kalo tile 11 san 2023
nka nin kiiri kɔnɔna na min ye a ka avocat ye min ye maître Tapo ye ko o bɔra o ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ procureur ye fɛn minnu fɔ k'a yɛrɛ kun dalen t'a la k'a fɔ o dalilu b'a bolo donc olu kɔni nin waati in na olu fana ye gafe bila k'a fɔ juge ɲɛnɛ ko procureur ye kuma min fɔ dalili t'a bolo donc olu b'a ɲini o ka client ko o ka se k'a bila donc an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn ala ka hakili ɲuman di ka jamana kolo suma ala ka sini yir'an na ni ala sɔnna a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini wala sa kasiri dafe minnu bɛ yen n'ala sɔnna o bɛna kalan aw ye inshallah n'o de fɔ kamajo tɛ wɛrɛ la o tɛ wɛrɛ ci kun fɔ nin ye jamana démocratie an bɛ bɛɛ fɔ min ye fiɲɛsuru sira fɛ Musa Sanogo Musa Juguni an b'ale fɔ nin waati in na min ye Lamini Kulubali cɛganaw ka alimami an b'o fɔ Hayidara Serifukɛ an b'ale fɔ hali n'a y'a sɔrɔ nin waati in na ayiwa Ogisɛn an b'ale fana fɔ sabula ninnu de bɛ sanga ni waati anw de bɛ aw ɲɛ kan ninnu de bɛ baara kɛ kɔfɛ walasa aw ka se ka damu sɔrɔ kumakan na ou bien image la o siratigɛ kɔnɔ an ka foli b'a ye n bɛ n ka karamɔgɔ yɛrɛ Tolo fo waati in na aw k'an bɛn sini. Ni kun y'aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ ye ni Balimaya Couture ka dɛmɛ ye. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Mamadu Traoré fɛ yen ni bɛɛ ko Maduba. Nɛgɛjuru sira 76 11 63 88 66 66 51 51 37 97.